Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin baɲumankɛ wale kɔni mɔ o kɛnɛ sigira Mɔtikaw fɛ yen nɔ min sen fɛ baɲumankɛ caman kɔni nana ni k'u ka baarakɛtaw jira. An bɛna kuma o kan bidɔnbali kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen tɔn min sigilen don UNESCO ale tɔgɔ la an ka jamana sanfɛ kalansow kɔnɔna na olu ka lajɛ belebeleba n'an k'a ma ko festival o baaraw kɔni sigira sen kan. Maaw bɔra farafinna jamanaw caman kɔnɔ ka na hakilina falenfalenw kɛ ni an ka jamana kalanko minisiri ye. An bɛna kuma o fana kan bidɔnbari kɔnɔ. Ninnu de ye bidɔnbari tulomaw ye. Kunnafoni wɛrɛw bɛ k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ aw ye. A y'aw danse dɔ wɛrɛ kɛnɛ ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ kurukara kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin buna adamadenya ale dɛmɛ baara kɛli kɔni mɔ o kɛnɛ belebeleba o kɔni sigira Mɔtikaw fɛ yen nɔ u tɛ kalo tile 20 san 2020 kɔni kɔnɔna na min sen fɛ an ka jamana tɔn belebeleba minnu ni olu ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ baɲumankɛw kɔni mɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fara olu kan. Jamana maa ɲɛmaw ani dɛmɛbaa jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka se ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma. Baɲumankɛ wale a bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min nin kɛnɛba in kan gwa caman kun bɛ yen n'an k'a ma ko sitandiw o kɔni sen fɛ maa minnu ni olu kɔni ye nin ga ninnu kɔni sigi u y'u ka baarakɛtaw u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni walawala nabagaw ye waasa u bɛ se ka faamuya kɔni sɔrɔ u bɛ wulikajɔ min na ji jukɔrɔ waasa ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye k'u bɔ u sigiyɔrɔw kɔni na fɛn min ye maa nataw olu ka se ka o dɔntaw kɔni sɔrɔ u ka baaraw bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ maaw ka se ka u hakili don yɔrɔ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛn min ye k'a fara nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka na hakilina falenfalen o kɔni kɛra u caman fɛ waasa dɔnniya o bɛ se ka di ɲɔgɔn ma ni k'a falen ɲɔgɔn na don n'a nataw la cɛsiri bɛ se ka fanga bonya k'a ɲɛsin mɔɔw ma maa minnu ni Alahu taala kɔni kɛlen don ka dɛsɛ lase u ma ni ka degun fana lase dɔw ma. Uti kalo tile 18 tɛmɛnen Bamakɔ yan nɔ wulikajɔ belebeleba o kɔni baaraw dayɛlɛla n'an k'o ma ko festival min kɔni sigira sen kan UNESCO ale tɔgɔla tɔn minnu bɛ an ka jamana sanfɛ kalansow kɔni kɔnɔna na min kɛnɛ ka na maaw nana ka bɔ farafinna ale jamana caman kɔni na ka se ka na u sen don ni wulikajɔ belebeleba in ale kɔni kɛnɛ ka na o maaw u bisimilala an ka jamana minisiri fɛ minisiri min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kalanko jidili ma ni o ye Amadu Si Sabane ye. U ye hakilina falenfalenw kɔni caman kɛ hakilina minnu ni o kɔni bolila fɛn min ye an ka jamana kalanko a bɛ se ka lataa ɲɛ cogoya min na o kɔni senfɛ min ye maa caman kɔni ye u ka walimadɔ ta k'a ɲɛsin faso Maliba ma nin kɛnɛ belebeleba in ale kɔni sigili sen kan fɛn min ye a yira k'a fɔ u ka hakilina falenfalen kɔni kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana maa ɲɛmaw foli ni walimadɔ taara ka u sɛgɛrɛ u kɛn bɛ ka hakilina belebeleba min kɔni ta ni o de ye an ka jamana kɔrɔnfɛla la ka wulikajɔ kɛ ni ka don bɔlɔnw fɛ bɛn ni kelenya ni koto ɲɔgɔn ta la ka se ka o kumaw kɔni fɔ waasa jamanadenw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na ni ka koto ɲɔgɔn ta la an ka jamana u bɛ se ka yiriwa cogoya min na ni ka bɔ nɔgɔ la. ONIFAM ale ka lasigiden min bɛ faso Maliba kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen a ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta ka taa ɲɛsin maaw ma maa minnu ni Alahu taala kɛlen don sababuya ye ka fɛn min ye lajarabi kɔni lase u ma ni u bɛ bolokɔnɔ maaya la bole ni o ye musolakaw kɔni ye fɛn min ye ni dɛmɛ minnu ni a taara k'u sɛgɛrɛ u bɛ tali kɛ yɔrɔ sumayalanw na min ye humidificateur ventilateur ka taa se kɛnɛyaminɛnw kɔni ma. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ni maa ninnu ka ɲɛnamayaw kɔni falen u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na ni ka u to u danbe la k'u to kaso kɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na ko sisan ka kɛɲɛ ni funteni ale kɔni barika bonyanen ye ni muso ninnu u tun ye laɲiniba kɔni kɛ min ye diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ka tɛmɛko fɔlɔ la marisikalo tɛmɛnen bolekaw kɔni fɛ yen nɔ muso ninnu ye a ɲini k'a jira k'a fɔ degun caman kɔni bɛ u kan minnu kɔni bɛ tali kɛ yɔrɔ kalaya kɔni na o de la o minɛnw salen filɛ min ye ONIFAM maaw kɔni fɛ waasa ka se ka taa ni dɛmɛ in kɔni lase u mɔ u bɛ se ka balo yɔrɔ sanuman na cogoya min na ni k'u to u danbe la waasa lajarabi min ni o kɔni ɲɛsinnen don u ma o lajarabi u bɛ se ka ɲɛnamaya kɔni kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na.
an bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ u ka yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Seinakaw u ka baganmaralaw ni u kɔni ye dɛmɛba kɔni sɔrɔ ni o de ye ka kɔlɔnba kɔni sen k'a di u mɔ u b'u ka baganw kɔni lami min kɔni na nin baara in sigira sen kan Croix Rouge Malienne maaw kɔni fɛ ni Danemark ale Croix Rouge ka kɔkɔrɔma dɔ ye a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni a bɛ wele ko Spa Gawo Himlot fɛn min ye a baaraw kɔni kɛkun de ye ka se ka min ye Gawukaw u ka bagan maralaw ka se ka fiɲɛbɔda kɔni di u mɔ. Kɔlɔn in a baara dayɛlɛli ɲɛmaaya kunbɛn u ka komini maa ɲɛma kɔni bolo ni o y'u ka mɛrɛ ye. Kile ni o ye kɔlɔn kile ye o tara k'a di u ka dugutigi mɔ waasa a bɛ se k'a lase bagan maralaw ma cogoya min na. Koro ani Bayangara marabolo la muso 21 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra u ka jamanaw la ka na u kun kalifa an fɛ yan nɔ u kɔni sen donna kɛnɛ na kɛnɛ min sigira alamisa utikalo tile 20 k'a ɲɛsin bingani wale ale kɔni kɛlɛli ma ani maa min kɛrɛnkɛrɛnnenya musolaka min ni bingani wale tara ka a sɛgɛrɛ a bɛ dɔ cogoya min na o fɛɛrɛw de kɔni jirala u la a kɛnɛ sigira min ye Koro olu ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye yɔrɔ lakananen n'a bɛ wele ko espace sûr fɛn min ye a kɛra u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ni ale ka baara ɲɛsin bɛn ni kelenya ani ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka maaninfinw sɛgɛrɛ k'a da u lahalaw kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye a wulikajɔ a kɔni bolo dara k'a ɲɛsin ni muso kɔfɔtaw mɔ waasa don n'a nataw la min ye bingani wale a bɛ se ka kunbɛn cogoya min na ani bingani wale mana maa min sɔrɔ a tigilama a bɛ se ka bilasira ka taa cakɛbondaw la minnu bɛ se ka a bɛrɛ ni ka a bilasira waasa degun min bɛ a kan o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba nin a kɔni kɛkun de ye a sigibagaw fɛ waasa musolakaw minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra u ka jamanaw la ka na u kun kalifa u bɛ se ka tanga ka bɔ bingani wale ani kɔlɔlɔ juguw ma cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Congo RDC la ko an bɛ waati min na ko sisan Ebola bana ko a ɲɔɲɛnen don u ka jamana kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye u ka jamana buna adamadenya dɛmɛ ale kɔni gɛlɛyalen don ka sababuya kɛ musakantanyaw ye ani dugudenw olu kɔni ka danaya o kɔni bɔlen don maa ni ɲɔgɔn cɛ o de la an bɛ waati min na ko sisan bana in a b'a la ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa Somali ale jamana kɔni kɔnɔna na min ye ko kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu de kɔni kun dalen don u kan maa 6 bɔɲɔgɔnko bɛ yen minnu kɔni kwadisi kɔni dalen don baloko dɛsɛ la minnu kɔni cɛ la fɛn min denmisɛnnin ka o ye maa 1,000,000 n'a kunkanfɛn kɔni ye minnu si tɛ tɛmɛ san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kan ko baloko juguya kɔni kun dalen don u kan fɛn min ye o de la ko musakantanya o b'a la ka wuli ka jɔ ka o fanga kɔni fɛgɛya. An bɛ taa Cameroon ale jamana kɔni kana na fɛn min ye u ka jamana woroduguya fan fɛ ko ji ka sara o kɔni barika bonyɛnen don o kɛlen don sababuya ye ne ka maaninfinw ka kɛnɛya ka a bila ngalama kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunfilanintu bana k'o de kɔni cunen don maaw kɔni kana na fɛn min ye diɲɛ tɔnba ONU olu ka dɛmɛjɛkulu min kɔni bɛ yen ni a bɛ wele ko SERF u ye musaka kɔni di u ma min bɛna kɛ sababuya ye ka se k'u dɛmɛ ka bɔ degun in na min bɛ taa jɔ dolari wari 1,000,000 bɔɲɔgɔnko kɔni na waasa gɛlɛya min ni o kɔni bɛ u ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya in kɔni na u ka dugu fɛn min ye maa 81 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ko olu de kɔni kɛlen don ka na u daga u ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ wele ko Camp de Minawao. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun ye aw ka dɔn kibaru ye bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ an b'aw fo aw ka tulomadali la a lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Bani min fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.